أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوق بركة دا مسامي سونا أنا سيجي كني مكونو بي أمبي بركة بلي دا مسار رحماني كسولي جاي أمينة دينك محمد رسول الله كسيني نما أبانا سودنغوي على كانتو أهرما كوسون kafuli ni tanin ta kadi an kan muka bela jereli ma jamana kuno ani jamana koka kanyini dali masafe ya rabbi an ga jamana alaka suma alaka dia albi o kofe ka an fafu noy asidi usman sherif madani haidara anaka dimba ya anaka muka bela jereli nya siliki nani kanala an fle baga jereje huluka o bela jerin fu ka beni au ka wakati chungu yayi anauka sigi chungu yayi au ka sigi rola foli ni tanni dilengo bela jeli masa ambayira awla ka fobi anyi weli bla musubilibili do fana ma mi na yere fana joro bunyana ko sobe mali kono kerengerani yala muso demelila ani de muso demelila kaseka anga hake kulula fasa kaseka musuya ka asigi muso mabunya ani karama kono dankari mimike musula ni setuye kaseka muso jigiya koro ka o jigiya minanfa anyi weli bla ambama oui madame Diawara Bintou Coulibaly ni ale présidente nationale de l'APDF APDF ne ale ko fora be abe an hakli jigi muso kokoro donina aywa APDF ale association pour le progrès et la défense des droits des femmes ambi amba fuka walimando madame Diawara Bintou Coulibaly anga wele jabilila ambi afu ni ba inula musanula somo wodu basite ko di bashite no malatan aywa ambi fu wele jabilila amba fo ibismillah shirufla tv ka aywa foli mbi bulu yana nga do bara kono kanyashi anfle bawma aywa ma fa assalamu alaikum salamu jama aywa munu ba lame anga foli buye uka émission lame uka do APDF bumina donc beki klo karabusigi biye beke sababu nyumai muntando olukando donc anna kumbayo ye aywa ajara ani ambafo bismillah hakilla chamamina la melike parce que nigo Cherifula TV kadam ne maliko no yanfo maliko kan ajamana ka doko Cherifula TV aliti so yoromina donc ambi folini taninta kadi anfle bago bela jeli masanga ani wakati kononala aywa okum konala ne balma ubi amina je ka masala feminga parce que bomono kuti ko kalfa atigidi manokera ibe family so ko konala APDF présenti ali de bi ambulu koro ya no ya présenti nationally ayo odi atu ani alibina je ka masala APDF ko kan bi tem na buli feminga odi rôle de l'APDF dans la promotion et protection des droits des femmes et des filles au Mali. Acquis, défis et perspectives. Niko Bota angato dunkana kalaje o fendi APDF joloro muso ani demuso olu la fasalila geleya jumon bola ani fere jumon bi sorala anga temu anyashini benima wa hakilila nimbi mɔgɔ caman fana bilasira bi ni ala sɔnn'a ma ayiwa ne ba ɲininkali fɔlɔ min ne an bɛna o k'i la madame Diawara tanti Bintou o de ye ka APDF ka présenter an na APDF ye fɛn jumɛn ye APDF sigilen tile ka se sisan ma a bɛ wagati joli bɔ APDF ka baara ɲɛsinnen don fɛn jumɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jaranye comme ya fa chumi amada mani bismillahir rahmanir rahim laka shitane bwanga kumala amina ya rabbi o APDF sigira mina ya san bisaba ani dure parce que sigira 1991 musoba min kera sababu ka sigi o madame Fatmata Sire Jakite madame Coulibaly Fatmata Sire Jakite ale de to sigi alaka hinala because the name so donc sambi saba ani duru ne ambe baraina barai nyashine no muma comme yera fo chumi muso ni dem semu muso manu ka hakata patoli malikono ambo barala
o baara an bɛ mun k'a kɔnɔ APDF ye tɔn ye an bɛ d'abord an bɛ région bɛɛ la n'i taara yɔrɔ yɔrɔ région Mali yɔrɔ yɔrɔ i bɛ APDF bureau sɔrɔ i bɛ APDF membre dɔ sɔrɔ yen donc an yiriwalen don ani région bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon n'o bɔra yen APDF ye tɔn fana ye sisan bureau b'an bolo an bɛ Amdalayi ACI la an ka bureau bɛ ORCA kɔfɛ an bɛ musow bisimila n'an k'o ma centre d'hébergement o b'an bolo muso ɲangatalen minnu taa yɔrɔ t'u la ani denmisɛnninw an b'u bisimila an bɛ fɛn caman kɛ an ka bureau kɔnɔ yen bon an bɛ musow ka fɔ ka bɛn ɲini Gwayi kɔnɔna n'u b'a fɔ o ma ko médiation an ka baara y'o fana ye donc an bɛ kunnafoni fana di musow ka hakɛ kan an bɛ ko caman kɛ min bɛ se ka na ni musow ka hakɛ tɔbɔtɔli ye an bɛ kuma cɛw fɛ an bɛ kuma musow fɛ an bɛ kuma arajow la pour que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ baara kɛ cogo min parce que mɔgɔ caman ma APDF faamuya mɔgɔ caman b'a fɔ fɔlɔ a bɛ k'an ka faamu dɔɔni dɔɔni n'o tɛ u kun hakili la k'an tɛ foyi la ka furu tiɲɛ k'an bɛ furu dɔrɔn de tiɲɛni na an kun sigilen b'o de kɔnɔ mais sisan faamuyali nana parce que an y'a ye ni cɛ min taara n'a balimamuso ye ni problème b'o la n'an sera k'o dɛmɛ u b'a fɔ cɛw ka baara ka ɲi donc mɔgɔ caman u b'a di ɲɔgɔn ma u b'a fɔ i bɛ min miiri ko APDF ye a t'o ye dɛ e ka taa bani u b'i dɛmɛ na an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ musow dɛmɛ fɛn caman na Ala ni partenaires sababu an bɛ fɛn caman k'o kɔnɔna na. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na an ye faamuyali belebelew sɔrɔ a kɔnɔna la ayiwa o kɔfɛ APDF ale ka intervention o ye fɛn jumɛnw de ye an bɛ don min ko bi a ka baara ɲɛsinnen don lafasali sugu jumɛnw de ma bon sisan APDF ka lafasali comme y'a fɔ a bɛ musow ka hakɛ kan mais y'a fɔ ye cogo min centre d'écoute b'an bolo muso minnu n'u tɔɔrɔlen don n'u y'a dɔn ɲangata tɔɲɔ bonyana b'u kan n'u tɛ fɛ ka taa polisi la u tɛ fɛ ka taa gendarmerie la u bɛ taa anw fɛ yen parce que anw tɛ polisi ye an tɛ gendarmerie ye an tɛ convocation di donc u bɛ taa an fɛ yen nɔ an bɛ sigi ka fɔ kɛ anw ta ye sigi ka fɔ ye parce que juge bɛ mɔgɔ caman polisiw b'a caman ambassadeurs b'a caman ni minnu ko k'u tɛ fɛ ka taa tribunal la ou bien tɛ fɛ ka taa polisi la u b'a fɔ a ye taa APDF la mais an bɛ lettre di i bɛ taa di so dɔw b'a fɔ k'an y'u convoqué an b'a fɔ ko ayi anw tɛ polisi ye anw tɛ juge ye anw tɛ se ka convocation di anw bɛ invitation de di donc an b'u wele an bɛ sigi ka fɔ kɛ mais anw ka baara an tɛ kɛ tulo kelen ye muso généralement i b'a sɔrɔ muso bɛ taa mais kelen cɛ kelen bɛ taa n'u nana an bɛ muso lamɛn an bɛ cɛ wele ka sigi ka fɔ kɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn pour que parce que an ye jateminɛ kɛ furu kɔnɔ i b'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔnya tɛ cɛ ni muso cɛ du kɔnɔ bon n'u nana sigi kuma dɔ i b'a sɔrɔ yɛrɛ gɛlɛyaba tɛ yen tellement u tɛ kuma ɲɔgɔn ye u bɛ dibi ɲɔgɔn kɔrɔ donc an ka baara taabolo dɔ ye bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen baara taabolo wɛrɛw b'an bolo n y'a f'i ye cogo min muso dɔw an bɛ avocat d'u ma an ka partenaires b'an dɛmɛ o la ni fɛn min gɛlɛyara kosɛbɛ an bɛ fɛn avocat d'i ma an yɛrɛ b'a sara an b'o prise en charge kɛ mais sisan wagati n'a gɛlɛyalen bɛ dɔɔnin n'o tɛ an b'o fana kɛ bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen baaradege fana b'an bara an bɛ fɛn caman kɛ baaradegew b'an bara comme n y'a fɔ cogo min musow bisimilali yɔrɔ b'an bara wa centre d'hébergement ɲɔgɔnw b'an bolo Gawo fana a jɔlen don an halala don an tɛ location na partenaires de y'an dɛmɛ k'a jɔ donc a baara sugu bɛɛ ye kelen donc anw bɛ yen cɛw bɛ taa dɛ ni problème bɛ cɛ min na muso fana cɛw bɛ taa an bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɔra yen an bɛ bɔ fana ka kunnafoni di bon muso minnu fana bɛ na an bara i b'a sɔrɔ psychologue fana b'an bolo an b'a ye dɔw tellement tɔɲɔ bonya n'u ka f'a bɛ k'u la ko hakili waso o psychologue b'an bolo o fana b'i sigi ka an bɛ baro ɲɔgɔnya don ani muso cɛ pour que a hakili ka se ka sigi cogo min dɔw yɛrɛ an bɛ taa n'u ye fo psychiatrie la tellement olu ta ka jugu donc an b'o baara kɛ dɔgɔtɔrɔ fana b'an bolo yen minnu hébergelen don yen n'olu bisimilalen don n'u banana dɔgɔtɔrɔ b'u furakɛ en même temps u bɛ baaradege kɛ. Vraiment chapeau à l'APDF. O baaradege an bɛ se ka caman fɔ a la
u bɛ kun dilan ni maquillage ninnu dege kalali bɛ yen galadon bɛ yen safunɛ dilan bɛ yen sumabayɛlɛma bɛ yen tatouage bɛ yen jabida bɛ yen a bɛɛ bɛ kɛ fu dɔrɔmɛ kelen musow t'a sara. Tiɲɛ na aw ni cɛsiri aw ni muso dɛmɛ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn nka i y'a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ sisan nɔ k'a fɔ ko ni a gɛlɛyara aw bɛ avocat ɲini ka di musow ma ne ko a gɛlɛyalen o ye sugu jumɛn de ye jumɛn de bɛ se ka wele k'a gɛlɛyalen n'a sera niveau jumɛn de la o y'a gɛlɛyalen niveau min na n'a sera niveau min na parce que n'anw ye wele ka kuma an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ o bɛɛ la n'i banna n'an y'a dɔn k'a fɔ se bɛ cɛ ye a bɛ se ka nin fɛ mais fɛɛrɛ foyi tɛ muso bolo n'an ma avocat d'a ma a ka nkalon bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye a ka tiɲɛ bɛ se ka kɛ nkalon donc an bɛ avocat d'o mɔgɔ sugu ma muso fantan minnu an ɲɛ b'a la vraiment problème ça nécessite un avocat an bɛ avocat d'o ma. Ayiwa an bɛ aw fo ne ba n'i ye jateminɛ kɛ violence ye an b'a mɛn ko violence bɛ yen violence yɛrɛ sugu ka ca violence basée sur le genre bɛ yen violence faite aux femmes bɛ yen nɔ komi bi an ɲɛsinnen don musow ta de kan ne ko an fɛ yan bi bi in na violence sugu jumɛn de ka ca an musolakaw ka Mali kɔnɔ yan musow ni denmisɛnninw. Violence sugu min ka ca bi anw bɛ min yɛrɛ sɔrɔ o ye cɛ ni muso cɛ gɛlɛya ye furu sa ka ca bi dɔw kalo 3 dɔw san 1 dɔw tile 15 i b'a sɔrɔ problème bɛ wuli donc u bɛna n'a problème caman de furu sa problème de ka ca bi n'a bɛɛ ye donc furu kɔnɔ fana a gosili bon sisan nɔ fagali yɛrɛ b'a la donc o gɛlɛyaw de bɛ se anw ma ye donc ni furu gɛlɛyara cogo cogo n'i taara kɔni an kɔni bɛ a ɲini ka sigi ka fɔ de kɛ furusa ko kuma t'anw fɛ yen parce que anw tɛ tribunal ye an tɛ juge an tɛ policier an tɛ gendarmerie an kɔni bɛ fɔ ka bɛn de ɲini fɔlɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'an dɛsɛra an t'a fɔ muso ma ye furusa dɛ an tɛ mɔgɔ si bila furusa la donc n'an dɛsɛra muso décision b'e de bolo parce que n'i nana an b'i ɲininka i bɛ fɛ an k'i dɛmɛ cogo di dɔw b'a fɔ ne bɛ fɛ a ka n cɛ wele k'a ladi ne tɛ fɛ ka taa polisi la an b'a sira taama ten dɔw bɛ na ne bɛ furusa de fɛ n'u nana k'u bɛ furusa fɛ anw tɛ a fɔ mun dɛ an b'a fɔ ta ye miiri dɔgɔkun ka na parce que dusubɔ kuma ye ko dɔw ye donc an b'a bila a ka t'i miiri ka dɔgɔkun kɛ n'a nana n'a ye décision min fɔ an b'a dɛmɛ o sira kan an b'a kɛ ten an t'a fɔ mɔgɔ ma ye furusa dɛ wa an tɛ furusa wari bɔ mɔgɔ ye mais ni a sera yɔrɔ dɔ ma n'i kan ka dɛmɛ avocat la an b'i dɛmɛ o la mais k'a fɔ an ka wari d'i ma i ka t'i furusa an t'o kɛ. Ayiwa an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ o fana la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa i da sera a ma k'a fɔ ko aw bɛ musow dɛmɛ cogo min na i y'o fɔ an ye nka muso dɔw k'aw bɛ dɔw la loger pour que ka se ka u hakiliw sigi ayiwa o dɔw kɔnɔna la i bɛ se k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ dɔw n'u cɛ haliw la u b'a fɔ n'i taara yen nɔ a tɛ bɛn n'a o yera a la dun an ka o ka n'a taara an fɛ yen bon parce que dɔw b'u musow ka minɛnw ta k'a fili kɛnɛ ma dɔw b'a fɔ n'i ma taa n b'i faga bon n'o musotigiw taara ni gɛlɛya bɛ an b'a bisimila k'a hakili sigi parce que n'a ma kɛ ten ale bilalen bɛ kɛnɛ ma a t'a dɔn a ka taa yɔrɔ min donc a jigiya ye anw ye anw fana tɛ se k'a bila kɛnɛ ma an b'a bisimila ka cɛ wele ou bien ka somɔgɔw wele an n'u ka kuma ɲɔgɔn ɲɛ bon o temps kɔnɔna na an b'u dege baara la parce que an y'a kɔlɔsi fana k'a fɔ furu kɔnɔna na ni muso dɛnnen na cɛ la wari ko la kojugu hali dɔrɔmɛ 2 tɛ se k'a k'a yɛrɛ ye a bɛ na ni violence ye du kɔnɔ donc o de kosɔn ni muso minnu nana violence sira fɛ sani u ka taa i gansan tɛ bɔ dɛ n'i ko i bɛ galadon fɛ an b'i dege la n'i ko i bɛ fɛ ka baara min kɛ n'o b'an bara maquillage ni fɛn ninnu a bɛɛ b'an fɛ yen dɔrɔmɛ 1 t'a sara an b'i dege a la wa n'i bɛ bɔ an bɛ minɛn d'i ma i bɛ t'i sigi bɛ baara kɛ pour que n'i bɔra i kana taa sigi violence kelen in kɔnɔna na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ o fana ye violence jubaju dɔ ye an ka jamana kɔnɔ bi donc an bɛ musow dɛmɛ yalasa u ka se ka bolo yɛlɛma fɛn sɔrɔ u kana siri mɔgɔ la quoi n'u bɔra. Ayiwa n'aw ye musow dɛmɛ u ka bolo yɛlɛma kɛ ni musow sera aw bɛ minɛn d'u ma u ka taa n'aw ye minɛnw d'u ma ka taa kɔfɛ minɛn ninnu bɛ rembourser wa. Ayi a tɛ rembourser mais an t'a di mɔgɔ kelen ma généralement
ni minnu yɔrɔ ka jan m'o fɔ mais ni minnu bɛ an b'a di groupement de ma parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ surtout muso denmisɛnninw n'a ye machine di mɔgɔ kelen ma u bɛ se ka taa dɔw courage t'u la quoi u bɛ taa bila so kɔnɔ donc an b'a di groupement ma u yɛrɛ b'u ka présidente choisi donc u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu sera ka continuer olu n'u bɛ baara kɛ parce que an bɛ suivi fana kɛ n'an ye machine di an bɛ to ka taa u lajɛ k'a lajɛ yala u bɛ kalali la wa ou bien n'a ye tatouage minɛnw di an bɛ taa lajɛ e bɔ fura dama i ye joli kɛ i ye joli sɔrɔ bon an b'o suivi kɔni kɛ n'an kɔni y'i dege ka fɛn d'i ma an bɛ to ka t'i lajɛ n'a sɔrɔ effectivement i bɛ minɛn minnu dir'i ma n'i bɛ baara kɛla n'a ye n'e tɛ baara kɛla n'a ye ni mɔgɔ wɛrɛ mago b'a la an b'a minɛ k'a d'o ma. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na ayiwa ɲininkali min n'an bɛna o tɛ wuli la sisan APDF ale ni jamana ka se a dɛmɛjɛrɛ jɛkulu ma aw bɛ jɛ cogo di ka musow lafasa. Bon an bɛ se k'a fɔ ko APDF ye promotion de la femme ka bolo fara de parce que an bɛ baara kɛ olu ka hukumu de kɔnɔna na Mali politique musow ka politique min bɛ promotion de la femme na an bɛ association féminine ninnu n'an bɛ droit des femmes kɛ an bɛ baara kɛ olu ka kɔnɔna na donc diyagoya ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ n'an bɛ baara o baara kɛ a bɛ ɲɛ f'u ye u bɛ wele ka na an b'a ɲɛ f'u ye an bɛ jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ bon partenaire olu ta ye projet ye an bɛ projet de dilan mais gouvernement de bɛ jɛ n'a ye fɔlɔ parce que olu ministère des affaires étrangères de bɛ autorisation di hali partenaire ma k'a fɔ an jɛna n'a ye a kana nin baara ninnu k'an bara donc n'an y'o projet sɛbɛn an b'a ci partenaire ma n'a an ka baara taabolo diyar'u ye u b'an dɛmɛ an bɛ baara kɛ ten de. Ayiwa ne ba kuma la tiɲɛ tɛ ban adamaden kɛra cogo cogo an ye fila ye adamaden dɔw bɛ yen ni ko kɛra cogo min na u b'a fɔ ten dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'u b'a fɔ u b'a fɔ k'a dadiya an yɛrɛ la ayiwa ni mɔgɔ min sera aw ma ka taa fɔ ko n cɛ ye nin kɛ na n cɛ ye nin kɛ na e k'i kɔfɛ cɛ ka na aw k'a ye k'a fɔ ko muso de jalaki b'a la APDF b'o ko gérer cogo di. Bon sisan o de kosɔn an y'a fɔ an tɛ kɛ tulo kelen ye parce que mɔgɔ ni kuma fɔra bɛɛ b'i ta fɔ k'a da ja i yɛrɛ la mɔgɔ si tɛna fɔ bon muso kɔni bɛna tɛrɛmɛw ye k'a fɔ mais an t'a fɔ an tɛ kuma abada fɔ an ka cɛ fana lamɛn muso min nana an bɛ kuma d'a ma i cɛ filɛ i nana kuma min fɔ an ye segin a kan i cɛ ɲɛna a bɛ segin a kan an bɛ sɔrɔ ka kuma di cɛ ma cɛ fana b'a ta fɔ ni muso an bɛ sariya kuma de fɔ c'est-à-dire ni min ye sariya violer an b'a fɔ furu kɔnɔ nin tɛ bɛn par exemple an b'a ye musow mana dimi dɔrɔn u b'u ka minɛn cɛ ka bɔ sutɛli sariya kɔnɔ sutɛli tɛ bɛn i ma k'i ka minɛn cɛ ka sɔrɔ autorisation ma d'i ma k'i ou bien furu ma sa pewu tant que mairie b'i ni cɛ hali ni cɛ y'i gɛn i ma k'i ka minɛn ta ka bɔ sariya tɛ sɔn a ma nka muso caman t'o dɔn bon o b'a fɔ ne bɛ so de a ye n gɛn de n ko preuve jumɛn b'e bolo k'a fɔ a y'i gɛn preuve jumɛn b'i bolo cɛ tɛna taa jɔ tribunal la k'a fɔ awɔ n y'i gɛn o donc o ɲuman ye min ye ne ma ɲɛ i bɛ bɔ seere b'i yɛrɛ la i ka taa tribunal ou bien fɛn dɔ la min bɛ fanga dɔ la min bɛ autorisation d'i ma i ka bɔ mais kana bɔ i kun fɛ bon o kuma sugu an b'o f'i ye ni cɛ fana ye muso bugɔ an b'a fɔ sariya la muso bugɔ tɛ bɛn bon an b'u ladi an bɛ kuma sariya n'u kumana sariya bɛ min fɔ an b'o de f'u ye pour que k'a yira k'a fɔ n'i bɛ nin kɛ siɲɛ wɛrɛ a man ka kɛ du kɔnɔ ka muso ka minɛn ta k'a fili cɛ man ka kɛ cɛ fana man ka su tɛ bon parce que dɔw bɛ muso to yen ka taa u kun fɛ o fana tɛ bɛn ou bien ka dilan tigɛ muso la yadɔ o fana tɛ bɛn donc o bɛɛ ye sariya sɔsɔw ye bon n'a o kumaw nana an bɛ o kuma sugu ninnu de f'u ye k'a fɔ e ye sariya sɔsɔ e ye nin yɔrɔ sɔsɔ e ye nin yɔrɔ sɔsɔ donc an b'a ɲini k'a fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o sira fɛ bɛɛ ka dɔ bila bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ e jalakira nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ la donc o kama bɛɛ ka dɔ bila yalasa u bɛ se ka bɛn sigi la. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na an y'o de fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'an tulo nɔgɔbɔ bi sabula ka d'a kan an y'o de fɔ an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ baara in kɔnɔ u b'a dɔn wa fana bamananw ko ten makɔrɔba de bɛ fɛn fin jeninin dɔn ninnu bɛ se ka kɛ anw bilasiralibagaw de ye an ka furusow kɔnɔ furu bɛ nɔgɔya an ma cogo min na ka taasira jɛlen sɔrɔ an ka furuw la o mɔgɔ dɔ ye an ba in ale n'a ɲɔgɔnna ye n'o ye Madame Jawara ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ayiwa ne ba Madame Jawara i b'a ye musow ko duman tɛ kun an na
an dɔw bɛ yen n'an na fasara fana k'an ye jo sɔrɔ ko cɛ minɛna k'a bisi ka d'a ma an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an dontɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɔtɔ an bɛ kɔrɔmatigɛli kɛ an dontɔ an bɛ kɔrɔmatigɛli kɛ an bɔtɔ ne ba n'o kɛra aw bɛ mun kɛ o muso masɛnɛ fana la. C'est pour te dire que dans le fond ka bɛn kɛ cɛ ni muso cɛ an bɛ kalo 3 de kɛ an b'aw suit n'an ye engagement minnu ta an b'a sɛbɛn bɛɛ b'i bolo bila engagement na donc kalo 3 an b'o kɛ k'i suit ni mɔgɔ min bɔra an ka ko kɔfɛ tuma dɔw cɛ bɛ weleli kɛ a b'a fɔ ayiwa bɛnkan muso bɛ kan ka sɔsɔ dɛ ou bien muso bɛ weleli kɛ k'a fɔ a ye fɛn min fɔ cɛ ma kɛ an b'u wele kura ye an tɛ sɛgɛn an b'u wele tuguni ka na ladili kura ye n'a y'a sɔrɔ muso de fɛn na an bɛ muso kelen wele k'a fɔ i ye min sɛbɛn a filɛ nin ye e tɛ kan k'a fɛ donc n'i ma respecté an b'an da bɔ i ka problème na parce que dan de b'an fana na an y'i ladi an ye fɔ ka bɛn kɛ n'i t'a respecté an laban bɛ obligé k'i ka dossier bila. ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn dante foli min na maa o maa bɛ yen wagati in na k'i sɔgɔlen bɛ ka Serifula TV filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la émission du ani denbaya aw bɛ ale de kan la an bɛ an filɛbaga ni an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye cogo min na ani madame la présidente nationale de l'APDF n'o ye madame Jawara Bintou Kulibali an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ. a y'a yira an na k'a fɔ APDF sigilen tile ani sisan cɛ san 35 den banger'o kɔnɔ min kɛra dutigi ye. Ayiwa o tuma na fɛn don u bɛ se ka fɛn fɔ an ye cogo min na an bɛ se k'a faamu furu kɔnɔ furu lakow kan u bɛ se ka fɛn fɔ an ye musow i ni cɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo an kan ka bɔ sira min fɛ u bɛ se ka o ta siraw di an ma ka se ka an tanga ka bɔ furusaw ma k'an tanga ka bɔ ɲɔgɔn ɲangataw ma a dabɔ kun ye o de ye o tuma na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn aw minnu bɛ yen ka aw sɔgɔlen don émission na nin ye émission tako fɔlɔ ye ni Ala sɔnn'a ma ntɛnɛn nata a y'aw sɔgɔlen to an na 17h30 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ɲa avec la même personne n'o ye an ba ye madame Jawara Bintou Kulibali an n'ale bɛna jɛ ka masala toujours APDF ka kɛtaw ka ɲɛsin Mali musow ma an n'u bɛna jɛ ka masala u n'a ɲɔgɔnnaw de kan o tuma a k'an bɛn sɔɔni an bɛ an fa fo a Seyidu Usumani Sherifu Madani Hayidara a n'a kanubagaw n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn sigi wɛrɛ.